juba ye février kalo kile laban saba fila ani mugantu foli be awi amnu be kan laje mali ko mali ko kan ayo bisimila bi anga kuna foni o keneka nafoni damne la hayirala ka sangani kunungo alamsa ya février kalo kile muga ani wolofla anga jamana ministre de l'environnement et de l'assainissement ko aleka chiden kuludo ko di bigan wale taraka nyeshi uma bamako ani kita ni nyogon chelala bigan wale mi yere kera sababu ye kama fla ko ni bone unina kuna foni yakelen ko na la yirala ka foko febe chiden kulu ko ni huma utaru ga chi ko ni ke wa unyuma sigira kana babako amma fo alaka hineke bamako mo flala la foni damne la abita maliende moko durula munu koni rapatrier la kabo États-Unis jamana ko nala ni u bisimela anga jamana ministre somgne chino jamana de munu sigleno jamana ko kanko mani au ministère des Maliens établi à l'extérieur et de l'intégration africaine akera ka beni araba don temene ni février kalo klimuga ani woro samba fla ani moganduru anga fientigila kaw koni wille no kajo wala saka seka jamana koni la kada hori okomu konna la kunungo alamsa février kalo kilemuga ani wolonvla doko firibani obe nyono cercle konna la segu region konna la kerenkerene la ukoni wili kajo koni ke ka tatugu bamagachi wala tikira mawla miyerla uma fla koni bonena unina hama fo alibi ala kanga fientigila kaw la kanda ku fangasi anga jamana gouvernement koni tunye décision kura do ta mimbe talike taxi kura do koni dolila anga jamana o konna la min kera ka sangani février kalo kleta ani kono ton temeni nyi nga min yere konna a application o blala dati kura yere konna wala sa ka sega femi ka do ka fo décision yere koni examiner o do ko mo konna la akuna fonia koni cherla bi juma nege kanya fu koni mana teme o taxi kura no koni olu application o bina damine anga jamana konna la anga jamana nyama general dermi Assimi Goïta ka sangani sankura nali okubuko na mi na aira ka fo samba flani muganduru obina ke sanye mi meta ka nyishise ko ni donko mani o année de culture yere koni o de la ay ala yini koni ke ko fe mi se ko ni donko o koni menata ka associé anga jamana événement ba bela jerale koni na wa o ko fe anga jamana industrie culturelle fe koni be no fere koni mina se ka seka ulu bela jerale koni la wara ani ka seka ula taganye o tinake abani fe mi anga jamana sekuri donko tigla mo ba olu koni minata ko olu koni ndo événement ba were koni parrainage olu sera fait NGMB anga jamana kono ni ONG 5 server ale koni bena sefa wari million keme fla bonyanko o koni ndo ma koni ka kalanko dafe ni mamunu yere koni be lujura koni konna la ni kalanko ni chuko ya uma no uma kosebe ni wari kasbabi na kasabu ka seka ni mako folo koni deme ukaseka kalan yere koni soro projet yere koni to de éducation pour tous amba fo ala ka ONG koni fangasi amito ayesi kuna foni ko na la meta Burkina Faso ko feno alna soro Burkina Faso abikele koni ko na la kadaka basiki koni masiki kana inafo akanga ke to ya amina nga Burkina Faso koni jamana be ka wulika jo koni ke nyata ka koni sira feni obetali ke sira badla ulu konna fokata se jamana ka nyata ka sira bero koni ulu dailali uluma ama fo alibi alaka ayesi tanye Burkina Faso alibi feminye Burkina Faso jamana société do kon be mi société mi ka baraye bazon fereliye ay alaidu koni ta ko ka sangani nyina koni sungolo seli okumu konna ko akoni na complet kemefla odi fintigla ka ulu muso koni ma munu koni cheutora kele daka o koni na laidu tale yere koni kofe ay laidu nyere koni time mi yere konna ay bazin complet kemefla odi fintigla ka munu koni tora kele daka ulu muso ani udio ma hamba fo alaka asarai mijanina amanga bi kuna funi o kunche fait divers konna la ninkera kabala ka ulu koni feno sinamso mafla mi yere koni na hayrala ka fo ko dutigiche to ya bate obolo mi na muso folo flani be ale bolo ale bta flani yala ke dongodo ni ay flani yala ke ni ay wari mi soro abe na be toblike ni uyi na soro asnamso be gala domina abe wardi o ma ko toblike ngasnamso ba yira ka fo ko wari ni o ma bo ale che kuna ale to mine ko ke ka toblike ore koni kera so we ni da kasno ko jara muso flala nyere ku fe ko sobe mi
min yɛrɛ kɔni na kuma dɔ la muso fɔlɔ ni nana sira kɔni ɲini a cɛ fɛ ko ale bɛ taa Burkina Faso ka taa bɔ a somɔgɔ dɔw yɛrɛ kɔni na taa min kɔnɔna la muso kelen tɔ o ni a cɛ tora ɲɔgɔn kan daga sunɔgɔ kelen de tora muso kɔni jogo la fɔ don dɔ la a dalen tora sunɔgɔ la a den fitinin nana lakunu ko minɔgɔ b'ale la k'a ka ji ɲini ka d'a ma a b'a min a ko o ka bɔ a kunna ale kɔni bɛ sunɔgɔ la a kana ale ka sunɔgɔ cɛ den fɛnɛ ye bɔli ta a yɛrɛ ka tɔgɔma k'a bɛ taa ji ɲini a yɛrɛ k'a min ka to tɔgɔma la ka taa bi kɔlɔn kɔnɔ den fitinin bɔnɛcogo filɛ a nin na. Tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ Lafiyabugu ka olu fɛ yen nɔ muso dɔ ale kɔni a furu sa ka bɔ a cɛ kunna furu kalo 3 dɔrɔn a sababu ma kɛ dɔ wɛrɛ tuma min na furumuso in kɔni bɔra kalama ko ale yɛrɛ kɔni furu cɛ tɛ baara la ko wa cɛ ba ni o ye ale yɛrɛ buramuso ye ko de kɔni jɔlen n'u ka musakaw bɛɛ lajɛlen tuma min na o kɛla a y'a ka minɛnw cɛ ka bɔ furu kɔni na ka a yira ka fɔ ale tɛ se ka to o furusugu kɔnɔna la. Mali kunnafoni bɔlɔ sira lajɛbagaw ne bɛ dasigi an ka bi kunnafoniyaw la ka sanga ni kunnafoniyaw ye a yirala k'a fɔ bi kɔni o bɛna kɛ sunkalo kɔnɔ tile laban ye sini sibiri o bɛna kɛ sunkalo tile fɔlɔ an b'a fɔ ala ka sunkalo timɛ ko ɲuman di silamɛ kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma bato minnu bɛ kɛ ala ka olu minɛ k'an ka jamana basigi ka AES fanga se k'an ka jamana kɔni ɲɛtaga an b'a fɔ aw ka mɛn sini sibiri ala k'an si jɔ ko makɔnɔ ka bi jumadonya bato bɛɛ lajɛlen minɛ.